Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allô, Fano. Maître Badr Ali Badini di Sawal Kanka Fano sur YouTube, Facebook, Instagram, Viber, TikTok, etc. etc. Amu bon wati na ni ka foli daw be ma da kun ya kirin pew. Sabu adamade ni de me baka chayala. Ika mu baka chayala. Ni ma fere tige ko fo. Ibi songa jalaki. O koso amana fere tige ka fo. Amba pede fo da kun ya kirin ka be assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A balimancɛ a dencɛ dɔw facɛ dɔw ka kalanden dɔw kalanfa dɔw teri dɔw ɲi ayiwa an ye dɔw yɛrɛ jugu ye mɛ o bɛɛ n'a ta a bɛɛ de ko ka di ne ye baw bɛɛ fɛ kelen ye alors bi wulada na ka bɔ ni ala tɔgɔ belebele dɔ ye n'o de ye solatu ye solatu maulana ka tasirifu nasara ne k'a cari aw ni ɲɔgɔn cɛ kanu kosɔn ala kama kira kama fanu ɲan'an bɛ don tasirifu don k'a daminɛ miliyɔn 4 kana bila dɔrɔmɛ 1 n'i y'a ɲinganiya don kati murabaw nin kɔnɔ k'a kaliwa don kaliwa fin don kaliwa datugu don k'a kaliwa don tile 7 inshallah i bɛ bɔ a nafolo kɔni i bɛ bɔ ka a mɔgɔ sigini sɔrɔ da la k'i kɔnɔ n'a wari ye mais ala tɔgɔ min don a ti baara ko parce que i ka muso ka na man di i bɛ wuli ka dɔrɔn ni wulila dɔrɔn muso ka na man di i bɛ wuli dɔrɔn ka don ara ka wari purukuti mɛlɛkɛw ni ruhaniyaw bolo o tɔgɔ tɛ dɛ o tɔgɔ tɛ tɔgɔ min don a bɛ daga de degunba de b'i kan i bɛ nafolo fɛ ka lu lɔ ou bien i ye muso dɔ sɔrɔ nafolo t'i fɛ ka furusiriw kɛ i bɛ fɛ ka muso furu i bɛ fɛ ka kɔɲɔya kɛ wari tɛ yen a tayɔrɔ t'i fɛ a jigiya t'i ra walima e yɛrɛ kɔni ko dɔ le cunni kan balawu ko ou bien hɛrɛ ko nafolo de b'a ko ɲɛnabɔ wari dun tɛ e fɛ e dun fɛ ni ko nin ma kɛ e t'i yɛrɛ sɔrɔ a bɛ ta ko ni ko de kama a tɛ ta ko lankolon kama warimisɛn tɔgɔ tɛ nafolo baba tɔgɔ don tɔgɔ de allahumma salli ala sayidina wa maulana muhammad nabiyyu rahmat wa kashiful ummat wa safil ummat wa ala alihi wa sahbihi wa sallam o de ye tɔgɔ nin ye a baara cogo ɲan'an bɛ na ni kumaw ye an bɛ tɛmɛ fan wɛrɛ fɛ an bɛ na ni dakuruɲɛ 2 ye ka na o fɔ aw ye fɔlɔ ni ka sɔrɔ ka na ni nin baara kɛ cogo ɲuman ye vocal suivant alors tɔgɔ nin ɲan'an bɛ don a kuma na an b'a ɲini fanu an b'a ɲini aw fɛ a ye video ni a y'a partager ka taa diɲɛ fantan 4 bɛɛ la walasa an silamɛ ɲɔgɔn minnu bɛ yen an balima silamɛ minnu bɛ yen o fana ka se ka ala tɔgɔ ta k'u yɛrɛ mako dilan n'a ye an b'aw diri a kana sɔn an ka ala tɔgɔw ta ka yaala ka mɔgɔw escroquer n'a ye ka mɔgɔw namara n'a ye ka mɔgɔw lajaba ka ala tɔgɔ ta ka kɛ yɛlɛma ka kɛ sonyɛnikɛ n'a ye a ye sabali a kana o kɛ o man ɲi dɛ a ye sabali a kana sɔn ka sonyɛni kɛ alors mɔgɔ o mɔgɔ ye ala tɔgɔ ta ka mɔgɔ wɛrɛ namara n'a ye ka mɔgɔ wɛrɛ escroquer n'a ye ka arnaque kɛ n'a ye ka arnaque kɛ n'a ye n kɔni b'a lɔn i dogola mɔgɔw la i m'i dogo ala la a kɛra komi i ma dogo mɔgɔ na fiyewu na parce que ala bɛ n'i ku kɔrɔta bɛɛ b'i ye a kana sɔn k'a ta ka tɔgɔ tiɲɛni ka tiɲɛni kɛ ni ala tɔgɔw ye an y'a d'aw ma ala kama kira kama kɔnɔnagoya kosɔn aw ye sabali a kana ta ka mɔgɔw arnaquer i b'i ka ala tɔgɔ bila réseaux sociaux sanfɛ i bɛ tila ka na ala tɔgɔ nin i b'i kalen ko cɛn na ko ele yɛrɛ ka ala tɔgɔ kelen kelen de t'i nin ye mais kama sɔrɔ e yɛrɛ bolo nɔ don ele de y'a bayɛlɛma n'i bolo ye mais o bɛna kuma min fɔ a kan ka ala tɔgɔ nin transformer k'a yɛlɛma k'a firikete k'a bɔ a foroko kɔnɔ farafin wa dɛmɛ man di dɛ a ye sabali dɛ a ye sabali a ye siran ala ye a ye siran don min na mɔgɔw de b'i bolo fara ɲɔgɔn kan k'i sen ta k'a bila k'i kun ta k'a yɛlɛma k'i ko k'i sɛnsɛn k'i débrouiller k'i kɛ kasangera k'i ta ten yɔli k'i da ka siri ka lɔ ka siri ka hali dɔw tɛ samara bɔ o sen na ko su seri don k'o ma se samara bɔ ma ala ni don min nana aw ma dara k'aw bɛ sa allahu akbar allahu akbar allahu akbar aw ma da la ko saya bɛ na se aw kelen kelen ma aw bɛ k'aw jagwɛlɛya ka kuranna ta ka mɔgɔw namara ka kuranna ta ka mɔgɔw escroquer ka namara kɛ sen bolo kɔrɔ sen kɔrɔ aw ma dɔn ko saya bɛ na aw ma a bɛ kɛ dɔn ɲana ko ne yɛrɛ b'o de kɛra don ne ka privé la k'i bɛ ala tɔgɔ fɛ k'an ka bɛn ara k'i bɛna n kalan ala tɔgɔ na joli n b'a f'i ma n ko ele n'a dabɔra ko mɔgɔw de kalara ka wari le minɛ n'a dabɔra o de kama
ite million kɛmɛ ɲini kana ngi kalara n'o tigi bɔra ka biro kɔnɔ n'a bɔra ka privé kɔnɔ a ti don tuguni wa bɔtɔ n b'a bloqué dɔw bɛ yen n'o ye ala tɔgɔ ko kuma fɔ n ka privé la n tɛ kuma o fɛ kalanbulon dayɛlɛlen don a ye taa tɔgɔ sɛbɛn a bɛ yɛlɛ a bɛ ala tɔgɔ baden caman sɔrɔ yen a bɛna kalanfa caman sɔrɔ yen a bɛna kudamu tɔgɔw dɔn a bɛna ruhaniya tɔgɔw dɔn a bɛna samiru tɔgɔw dɔn a bɛna tasirifu dɔn a bɛna tabdil dɔn a bɛna nuraniya lɔn ka bɔ zulumaniya na nin bɛɛ kɔfɛ ladilikan babaw bɛ yen minnu kalanfaw minnu bɛ se ka mɛtiri badara aliyu badini di sabali kan n'o ye ne yɛrɛ ye kalanbon ninnu kɔnɔna na karamɔgɔw bɛ yen minnu bɛ se ka ne kalan san 100 an kana sɛgɛn an kana dumuni kɛ an kana ji min an kana lafiɲɛ an kana sunɔgɔ san 100 u bɛ kalan tɛ se k'u ka lɔn ta lɔn ka ban mɛ olu bɛɛ bɛ kalanbulon nin kɔnɔ ko kelen dɔrɔn minnu bi nimisa munna ma sɔrɔ ka yɛlɛ ensemble pour réussir sanfɛ n'i kɔni donna kalanbulon nin kɔnɔ ensemble pour réussir kɔnɔ i bɛ nimisa munna ma kɔn ka don joona vocal suivant munna ne ma kɔn ka don ensemble pour réussir sanfɛ maître dɔw bɛ yen ko Seku Sala nin ye ne ka vice président de ye ale bɛ ensemble pour réussir le sanfɛ Cheikh Tanapo bɛ yen o bɛ ensemble pour réussir le sanfɛ Cheikh Imam Konate B au ensemble pour réussir les sanfɛ Cheikh Imam Baro B avec ensemble pour réussir les sanfɛ Cheikh Baba Tarawere AB avec ensemble pour réussir les sanfɛ Cheikh Sila de la France le président de Assivre AB avec ensemble pour réussir les sanfɛ président des élèves Cheikh Sirikou Konate ni B ni be ensemble pour réussir les sanfɛ professeur Banworo AB avec ensemble pour réussir les sanfɛ ɲɛmɔgɔw tɛ se ka jati ka ban Cheikh Abdallah de Mauritanie ni be ensemble pour réussir le sanfɛ nunu ye kutubuw de ye dɛ u tɛ se ka jati ka ban lagare a tɛ se ka jati ka ban lagare ninnu bɛ n'an ka tɔgɔ ta yan an bɛ tiɲɛni kɛ donc an b'a ɲini aw fɛ a ye banba ka boli biri ka na yɛlɛ kalanbulon in sanfɛ a kɔni bɛ nimisa dɛ mais nimisa kelen dɔrɔn de b'aw sɔrɔ o ye mun nimisa de ye e ala munna ma kɔn ka don kalanbulon nin kɔnɔ joona ja maître Badara yi b'a fɔ a b'a fɔ ja tiɲɛ don wa mɔgɔ si ma yɛlɛ ensemble pour réussir sanfɛ k'i ma nimisa parce que i yɛlɛla ka bɛn lɔnni min o b'i kalara i bɛ nimisa de ko ja nin tun y'a lɔ ko caman tɛmɛna kɔfɛ walayi o nimisa de b'i sɔrɔ n'o tɛ i tɛ nimisa kɔni k'i bɛ bɔ a la non ala ka bon n ka kalan t'a ma sinon tun bɛ kali mais an ma min faamuya n'aw bɛ fɛ ka la an ka kumakan na k'a dɔn ko n bɛ tiɲɛ de fɔra aw ɲɛna a ye miiri kɛ kalanbulon bɛ mɔgɔ min fɛ mɔgɔ minnu b'a kan fɛ mɔgɔ si t'a hakɛ dɔn est ce que n bɛ se ka na bɔ ka na lɔ diɲɛ ɲɛfɛ ten réseaux sociaux sanfɛ ka kuma n bɛ nkalon tigɛ dɛ bi n ka kalandenw fana bɛ n suivira YouTube sanfɛ yɔrɔ la Facebook sanfɛ Instagram sanfɛ olu bɛ n suivira olu tɛna tigɛ ne na n'olu tigɛra ne na u bɛ bɔ kalanbulon nin na kalanbulon tɛna kɛ yen tuguni donc a bɛ dɔn automatiquement a b'a miiri n'aw yɛrɛ hakili ye k'a dɔn ko n tɛ nkalon tigɛra n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ye n ka kalanden ka ca ba n'a si o u bɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ sanfɛ o bɛ n suivira YouTube sanfɛ o bɛ n suivi yɔrɔ bɛɛ donc a b'a dɔn k'a fɔ nkalon tigɛ tɛ dɛ tiɲɛ de bɛ fɔra karamɔgɔ ye fɛn min dogo Badara b'a cari bɛɛ b'a sɔrɔ diɲɛ bɛɛ b'a sɔrɔ k'i to i ka so kɔnɔ ka ala tɔgɔ kalan k'a lɔn k'a ban ka Dalayilul Kairati kalan k'a dɔn k'a ban ka Siril Mutakimu ka Mutakimu cogo bɛɛ juguba k'a dɔn k'a ban ka Ilmu Nujum lolo jigi cogo buruju ci cogo k'o dɔn k'o ban turabu ci cogo Ilmu Raml k'a cogo bɛɛ juguba kana i yɛrɛ kɛ turabu masa ye k'i to i ka so kɔnɔ i kun lannen bɛ ka hɔrɔnmuso kan woro kan i bɛ ka ala tɔgɔ kalan n'a ma kɛ ni sɛgɛn n'a ma kɛ ni voyage n'a ma kɛ ni waribabɔ ye n'a ma kɛ ni voyage ka taa waribabaw bɔ fu ala kama a cira kama aw bɛ mun de kɔnɔ na lɔnni kalanbulon min bɛ yen bɛrɛ t'a la 30 20 ni kɔ 20 ni caman hali arabukan fɔcogo ɲuman fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛɛ de bɛ yen donc aw kana to YouTube sanfɛ yan ka to ka ala tɔgɔ nin ta k'a bisigiya aw kun fɛ k'a baara aw kun fɛ k'a suma sɔrɔ a ma kalan aw ma kalan a la a y'o dabila k'aw sɔmi ka tila ka aw sɔmi a ye teliya a ye banba a ye na yɛlɛ ensemble pour réussir sanfɛ n'a yɛlɛ a tɛna nimisa n t'o dogo aw la dɛ wa a yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn min bɛ fɔra ni ninnu ala tɔgɔ ninnu a ye yɛrɛ page kan k'a filɛ ala tɔgɔ qualité modèle bɛɛ jigin don ninnu fana bɛ jigin la mais min bɛ dira gundo la ka mɔgɔw woloma k'o cari k'o tilan u ni ɲɔgɔn cɛ ani aw bɛ min taara yan juma de ka bon n'i ma min faamuya i bɛ ɲininkali kɛ o b'o ɲɛfɔ i ye ka ɲɛ
Ni tara bara ni ya bara n'a jabira i bɛ bɔ k'a fɔ ka témoignage kɛ n'a ma jaabi i bɛ bɔ k'a fɔ ka témoignage kɛ i sago bɛɛ de b'a kɔnɔ n'i bɛ ala tɔgɔ min ɲini na n'i ma deli k'a sɔrɔ ou bien i y'a ala tɔgɔ dɔ kuma mɛn mais i ma deli k'a ye n'i bɔra k'a fɔ kalanbolo sanfɛ u bɛ bɔ n'a ye k'a d'i ma karamɔgɔw bɛ bɔ n'a ye k'a d'i ma yiri dɔɔni fɛn bɛɛ lajɛlen fɛn o fɛn i b'a fɛ i b'o de sɔrɔ Hassan Pro Ressources sanfɛ an b'a ɲini aw fɛ a ye abonné an ka page YouTube sanfɛ Facebook sanfɛ Instagram sanfɛ TikTok sanfɛ Viber sanfɛ a kana ɲina n'a abonné na a bɛ notification like cloche denni a b'a like pour ne pas que n'an nana vidéo wɛrɛ bila hali n'aw connecté tɛ n'aw nana connecté vidéo bɛ sin ka jigin aw ka téléphone kɔnɔ yew a kana ɲina dɛ a y'o kɛ an bɛna numéro bila commentaire la a bɛna an ka numéro de contact sɔrɔ WhatsApp numéro walasa a bɛ se ka yɛlɛ groupe ninnu sanfɛ cogo min na an bɛ na kɔnɔ o kɛcogo ɲɛfɔ aw ye WhatsApp sanfɛ ka ban k'aw sɔmi numéro nin c'est pas pour appeler appel ta tɛ dɛ a kana numéro nin ta k'an wele ni min y'an wele ni numéro nin appel direct la ou bien appel vidéo la ou bien appel vocal la dɔrɔn an b'i bloqué voilà an ti appel fɛ an ka ci ka ca kojugu numéro nin ye professionnel de ye baarakɛ numéro don appel ta tɛ a bɛ don il suffit seulement a bɛ don WhatsApp kɔnɔ a bɛ vocal bila ni min bɛ se ka message sɛbɛn i bɛ message sɛbɛn secrétaire bɛ yen u bɛna bɔ k'aw répondre ka a ka ɲininkataw ɲɛfɔ aw ye a bɛ fɛ ka faamuya minnu sɔrɔ a bɛɛ bɛ ɲɛfɔ aw ye mais a kana appel kɛ a kana appel vidéo kɛ a kana appel vocal kɛ a kana appel direct kɛ laissez des messages ou des vocales an bɛ min d'a kan kan caman bɛ yen tɔgɔ ninnu bɛ traduit a bɛɛ la a bɛ traduit français la a bɛ traduit arabe la a bɛ traduit bamanankan na a bɛ traduit hausakan na a bɛ traduit mɔsikan na a bɛ traduit wɔlɔfɔkan na a bɛ traduit kan caman de la donc n'an bɛna vidéo kɛ an bɛna n'a traduction ye pour que a b'a faamuya ka ɲɛ vidéo ninnu na a bɛna ye traduit en anglais n'a ye o sɛbɛnni ye dɔrɔn a y'a cliquer mɔgɔ minnu bɛ anglais mɛn a y'a cliquer a bɛ don k'a lamɛn n'a sɛbɛnna traduit en français a y'a cliquer a bɛ don français mɛnlaw n'a sɛbɛnna au début traduit en bamanan minnu tɛ bamanankan mɛn a kana don a vidéo nin kɔnɔ parce que a kuma bɛ bamanankan da de a bɛ faamuya nin cogo nin de la aw ni ce a ka faamuya ko ɲuman na ala tɔgɔ nin a bɛ baara cogo min na a bɛna Allahumma salli ala mawsufi bil karami wal judi vocal suivant subhanallah komi ale sɔli ka di ne ye kojugu sɔliw ka général le ye mawsufi ye mais mawsufi ti nin ye quoi voilà ni solatul maulana le aw fɔlɔ bɛna sɛbɛn Allahumma salli ala sayidina wa maulana Muhammad nabiyyu rahmat wa kashiful ummat wa safil ummat wa ala alihi wa sahbihi wa sallam siɲɛ 111 ya maulana waljinnu maulatishu siɲɛ 111 ya ajaba ya ilu waljinnu ajabatishu siɲɛ 111 ya mujib ya maulana a b'o fana sɛbɛn siɲɛ 111 a bɛna duwawu sɛbɛn duwawu bɛ sɛbɛn siɲɛ 11 dama yira le mais an trompera le k'a bila ko siɲɛ 111 sinon duwawu bɛ sɛbɛn siɲɛ 11 n'a ye duwawu sɛbɛn siɲɛ 11 ka ban tuma min na sisan a bɛna kati murabaw ni ci ka a ka laɲini don cɛ ma n'i bɛ 100,000 de fɛ ou bien n'i bɛ 1,000,000 de fɛ ni 2,000,000 lo ni 3,000,000 lo a dan ye 4,000,000 de a tɛ tɛmɛ 4,000,000 kan n'i tɛmɛna 4,000,000 kan hali ni 100,000 alors tɔgɔ nin ɲana 1,000 de la 4,000,000 kan n'i ma bɔ ma i tɛ dɔrɔmɛ 1 sɔrɔ donc a b'o nasi ko n'a y'a nasi ko a bɛ nasi ninnu fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ bidon kɔnɔ a bɛ nasi nin tilan 2 nasi tilan 1 a bɛna yiri ninnu k'a la a yiri ye jumɛn ye timitimini ani kafura ani misku ani miskul abiyadi nin ye miski mugu le ye a kasa ka di kosɛbɛ ani parfum min b'o b'a wele ko nuru muhammad a b'olu bila nasi 1 kɔnɔ ale nasi a bɛna to k'ale mɔ a fari la wagati min na a bɛ wurudi kɛ hali n'a nana tila wurudi la a bɛ to ka nasi nin mɔ a wusuna o ye sandal le y'a wusuna ye wagati min na n'a bɛ wurudi kɛ a bɛ to k'ale jeni ni nasi sɔrɔla nin cogo nin na sisan an bɛ don a baara kɛcogo ɲɛfɔra ka o ɲɛfɔ aw ye a baara bɛ kɛ cogo jumɛn lon fɔlɔ i bɛna sɔli ni wurudi nasi bɛ bɔ ka bɛn alamisadon de fɛ n'i y'a nasiw bɛɛ bɔ ka ban parce que tasirifu don i b'a saraka ti bɔ ka sɔrɔ ka don baara nin na a saraka i b'o de bɔ ka sɔrɔ ka don baara nin na saraka nin ye mun ye dondogbɛ ka fara tamoroden 92 kan ani worogbɛ den 7 ale ni nɔnɔ kɛnɛ caman a ka caya quoi mais i bɛ bɔ ma a ka se litiri 2 ou bien litiri 3 ɲɔgɔn ma i b'o de fara ɲɔgɔn kan k'a di dugu limamu ma limamu ɲɛnama
ni ngo limamu ɲanama a y'a faamuya ala le b'a ka limamu ɲanama lɔn mais a b'a di mɔgɔ ma mɔgɔ min ye silamɛ ɲuman ye imam min no juma misiri imam lo tuma bɛɛ a bɛ misiri la saraka nin bɛ bɔ o de ma n'a ye saraka nin bɔ ka ban tuma min na sisan a nasi nin bɛ bɔ alamisalo saraka nin bɛ bɔ alamisalo ni fitiri selila ka ban o y'a sɔrɔ i bɛ kaliwa kɔnɔ i ti bɔ fo tile 7 i ti mɔgɔ ye mɔgɔ t'i ye fo ka taa kaliwa ban tile 7 wurudi bɛ kɛ cogo jumɛn vocal suivant alors wurudi bɛ kɛ cogo jumɛn a wurudi dɔwɛrɛ tɛ lon fɔlɔ i bɛna sɔli ni wurudi اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد نبي رحمة وكاشف الأمة وصفي الأمة وعلى آله وصحبه وسلم إبالي وردي واكلين كمنتان كلي ابن يا مولانا ni yale wurdi wakilin kementan kele ibna ya mujib ya maulana ya mujib ya maulana ya mujib ya maulana iba wurdi wakilin kementan kele ni klara lela ibna ya maula ya ilu wal jinu maulati shu ibale wurdi sen kementan kele ibna wurdi ke tuguni ya ajaba ya ilu wal jinu ajabati shu sen kementan kele o jumalo shu feta bani sibridon shu fe ابن أوردي تقولي اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد نبي رحمة وكاشف الأمة وصفي الأمة وعلى آله وصحبه وسلم شيء كمان فلان مغان فلا يا مولانا والجن مولا pardon يا مجيب يا مولا يا إلو يا مجيب يا مولا يا إلو إبالي وردي وافلا كمان فلا أنا مغان فلا نيكلر على يا مولانا والجن مولا تيشو ibale wurdi sien keme fula ani mugana fula ya ajaba ya ilu waljinu ajabatishu ibo wurdi sien keme fula ani sien mugan ani fula wolon fana ta bana ibe duwa kala sien tan ani kele lo sabana ibna kana wurdi ke tuguni ibna solin wurdi allahumma salli ala sayyidina maulana muhammad nabiyyu rahmat wa kashful ummati wa safil ummati wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ibale wurdi wa saba keme saba bi saban saba ibna ya mujib ya maulana ya mujib ya maulana ya mujib ya maulana ibale wurdi wa saba keme saba ani muwa ani bi saban saba ibna ya maula ya ilu wal jinnu maulatisu ya maula ya ilu wal jinnu maulatisu sien keme saba ni bi saban saba ya ajaba ya ilu wal jinnu ajabatisu ya ajaba ya ilu wal jinnu ajabatisu ibo wurdi sien keme saba ani bi saban saba ibi duwaun kala sien tan ani kelen maintenant lo nana iba wurdi tuguni wan shiwana keme nani bina nani ibi duwaun jina to no wurdi keme nani bina nani ibi duwaun wurdi sien bina nani duwaun bi yele ko tan kelen mugano fla bi saban saba bina nani duwaun fana bi yele tan kelen kelen mugano fla bi saban saba bina nani donc ala to no fana solin fana bi yele wa kelen keme tan kelen wa flan keme flan mugano fla wa saban keme saban bi saban saba wa nani keme nani bina nani wa duru keme durun bi durun duru wa woro keme woron bi woron woro wa wolo fla keme wolo flan bi wolo flan wolo fla o de ya banyoro e mujib ya maulana ali fana bi yele wa kelen keme tan kelen wa flan keme fla katwa yele donc meleke to nunu olu bi yele keme tan kelen keme flan mugano fla keme saban bi saban saba keme nani bina nani fukata se kele wolo fla lo ma keme wolon fla bi wolon fla keme wolon fla ni bi wolon fla ni wolon fla donc duwawun fana bi yele tan kele mugano fla bi saban saba bi nan bi durun duru bi oron woro bi wolon fla ni wolon fla akle wolon fla bata dafa duwawun buta boni razak hindile na famiyana alhamdulillah ayin di bema ala kama akira kama yini di mogo be ensemble pour sur sanfɛ ani mogo bi YouTube sanfɛ Facebook sanfɛ Instagram sanfɛ TikTok sanfɛ Viber sanfɛ ayini da biela jelema ala na akira kama akana nyina ni ala togoni iya baratu awsomi bara wakili wa binani wa bisaba kama de a war fikini wa keme million kele million fla million saba a dan million nani abe soro de saga saraka tara nyogome saraka tara misi saraka tara foi abara bele niti nimi ya barala ka baraka do ara anya di bema ala kama kira kama konnange ya yere ko so islami ay konnange ya anya daw bema konnange ya ko so ala na kira kama awni che akambe ensemble pour sur sans faire aba laje vocal video ni duguma commentaire la bana numéro 7 assalamu alaikum